السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي فوضت الأمور جميعها إليك فدبرها بما شئت والدفي، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامن وجد وتعطفي. ثم أما بعد، قال العارف بالله تعالى: السلطان الناصر لدين الله، والآسر الكاسر لأعداء الله، سيد أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه ونفعنا به في الدارين آمين. إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط. ما دون الأئمة الأعلام تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام. وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان والسلام. سيدي تال أمبني الإسلامي أنكلن كوفي كان سيني الله سبحانه وتعالى تقبر كماي أني أنسلن كوفي أن كنتي كانوا على كرام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما فاو بلا جلما كاو بسم الله. صحيح البخاري درسو كلانينا كبو كلمان كورا مسجد قباء أنا تشكربا أنا مفكر أنا ولي جنوما نو يشرنا أبل قاسم كاني أكمل سيري كونالا أنكو يسجد دما دوك. صحيح البخاري لا أم بحديث ولون فلانا من كتاب التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح. حديث ولون فلانا وعنه أول في الله كبو عبد الله بن عباس ما عبد الله بن عباس كو كايا مي أبو سفيان داكونو. أبو سفيان يمون دفو عبد الله بن عباس Abu Sufyana ko ka leni ala kirato kelela jana ale ka don silamɛya k'u to kɛlɛ camancɛ la. Ale n'a tɔɲɔgɔnw kun wulila u taara Shami jamana kan k'u bɛ taa commerce kɛ, k'u bɛ taa jago kɛ. K'u to jagokɛyɔrɔ la, o y'a sɔrɔ Shami jamana a bɛ Européenw de bolo n'o ye Romuw ye. Romuw ka masakɛ n'o ye Kaisara ye, n'o ye Hiraklu ye. Hiraklu ye ci bila ale Abu Sufyana ma k'a n'a ka kɛlɛkɛdenw a n'a tɔɲɔgɔnw k'u ka na. U nale kana se Hiraklu ma. Hiraklu y'u bisimila, a y'u ɲininka fɔlɔ, a ko jɔn de danbe ka suru cɛ in na, cɛ mun bɛ ka kiraya wele a yɛrɛ la. Jɔn de danbe ka suru a la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. Abu Sufyana ko ne de danbe ka suru a la ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan. O kɛlen Hiraklu ko k'a y'a sigi ne ɲɛfɛ yan nɔ, aw tɔw k'aw sigi kɔfɛla la. Ne bɛna ɲininka ɲininkali damadɔ la, n'a ye nkalon tigɛ dɔrɔn a y'aw tɛgɛ kɔrɔta. Abu Sufyana ko ni siran kun tɛ ale kana maloya a kɔfɛ k'a fɔ k'a ye nkalon tigɛ, ala kira kɔniya kun b'ale dusukun na cogoya mun na a kun bɛ nkalon da ala kira la. O kumana Hiraklu nana a ye Abu Sufyana ɲininka, cɛ in danbe bɛ cogo di? A ko danbe tigi don. Cɛ in kun bɛ nkalon tigɛ wa? A ko tɛ nkalon tigɛ. Cɛ in kun bɛ mɔgɔ janfa wa? A tɛ mɔgɔ janfa. Masakɛ kun b'a fakɛw la wa? Masakɛ t'a fakɛw la. Dɔ delila ka nin kuma in wele a yɛrɛ la wa? Maa si ma deli ka nin kuma in wele a yɛrɛ la. A ye kuma caman, a y'a ɲininka ɲininkali 12 ɲɔgɔn de la, a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi. A ko ayi. A bɛɛ lajɛlen jaabi kɛra ayi de. Fo n'a kɛra yɔrɔnin kelen dɔrɔn, Abu Sufyana sera k'i ka kuma don o yɔrɔnin na. A y'a ɲininka a bɛ maa janfa wa walima a tɛ maa janfa? A ko a tɛ maa janfa dɛ, mais anw ni ale sisan an kelen do ka fɔ ka bɛn kɛ ko kɛlɛ ka da an ni ɲɔgɔn cɛ. An t'a dɔn kɛlɛ mun dara an ni ɲɔgɔn cɛ. An t'a dɔn a bɛna fɛn dɔ don a la wa ou bien a tɛna fɛn don a la. An t'a dɔn a bɛna janfa kɛ ou bien a tɛna janfa kɛ. An kɔni t'o kalama. A sera ka nin yɔrɔnin dɔrɔn de fɔ ala kira ka kuma camancɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, Abu Sufyana nana
ndo Hiraqulu nana Abu Sufyan jaabi ako nyinyinga dambe tigido walma dambe tigite ko dambe tigido kirawo be tenno do kirawo be bo dubele bele bawdela nyinyinga abe galon tige o me ate galon tige ko ka ate galon tige ne kon dalen bala na kunte galon da bun adama deuna atena galon da alala au kunta droni galon akafuna ngaya konna la akoroba yale nkofe china le nkofe ama aka galon da alala ay galon toye mogawla ate galon da mogawla abina galon da alala chugudi Abu Sufyan jaabi ci nunum bela jile na kuye nyine ngali fen feke aya bela jile nyine ngali ke Abu Sufyan na atlala ka bela jile jaabi akwa ba shuka bla muna Abu Sufyan ko kama shuka bla seli de la ani shinji tugu ani chienfo ani yere mine angana kojugo ke Hiraqulu ko ni yoroina na sorola ne nyine nga ekone makaba ushuka bla seli ni shunela ani shinji tugu ani galontiga dabla ani chienfoli no ye chien ne flen ye yoro muna ya no ye shamu jamanae akam masa abena sinema ya no abena ya mara ate dauma de ni ne Hiraqulu kumba don ka fombe se ka sama ni sengana me se ka sama ni nga senga kumbe se ka Allah sama ne kumbe fere bela jelentige wala sanna ka nyogoye ni na ye nyogoye ne kumbe fori ne kumbe fori ne kumbe yere bonga masayala kaka barake de ka baraka nyine ne de kumba sim flako na mako be jila ne de kumbe jidama ne de kumbe yele maka kaka barake de anga walanda ku njora yeno angongo Hiraqulu ko walau kuntu indahu ni ne kun sera kasama la ghasaltu an qadamaihi ne kumbe ka sen kolai okora ne kumbe kaka barake de ne kumbe kaka bara nyini kira do ne kumba barika nyini ango yoro la mamunu ba foko barika nyini be ukakuma eche sibi ni kafiri ke naka kafiri ya bela jile akona ale kumbe seka se ala kirama ale kumbe ala kira barika nyini okuma na barika be anga walanda kunjora yino anga walanda be tamimbi summa daa okofe Hiraqulu ye welelike bi kitabi rasulillahi mundela Hiraqulu kunye Abu Sufyan nu wele ku gana bataki de kunna na di Hiraqulu ma ko ala kira ka bataki na le diama ko ala kira ka bataki ako asomo ko ba u chela ya noa urome ko arabu do ko ni nalendo ite tulu nyininga ulu tara nyininga de o sorola Abu Sufyan di o de sorola Abu Sufyan ai ola chide kunna na Hiraqulu ma ala kira kunye letiri de sebe ka di chedo ma ko Dihiyatul Kalbi sahaba u bela o de chekai ni sahaba u bela jile anya to ko foka teme ni Jibrila kumena ala kira ma Jibrila kumena ale sura ya de la ale jade la o che inde ala kira e bataki sebe ka di o de ma ko kata di busara masakema busara ya arabu ka jamana doyi o busara masake kunye Hiraqulu kan nona bladi ko ka letiri do ma o ka di Hiraqulu ma o kuma na letiri dile o ma o ya di Hiraqulu ma letiri done Hiraqulu bolo kono de Hiraqulu de ko kai arabu nyini ka dia o de nanani Abu Sufyan naliye Hiraqulu fi summa daa o ko fe Hiraqulu ye welelike bi kitabi rasulillah ako ala kira ka letiri mbemi allazi ba'asa bihi ala kira e chili kani letiri muye di allazi ba'asa bihi chiri kala ni letiri muye dihiyatu ala kira ka chide dihiyatu ye letiri munchi ila azimi busra kata busra masakema no ye Hiraqulu kan nona blai fadafahu o ye letiri indi ila Hiraqulu ma faqara'ahu ay ala kira ka bataki kala فإذا فيه أيمون سورة على كلا كبتاعي كونو بسم الله الرحمن الرحيم أني دامنني على توعي أي بسم الله الرحمن الرحيم ده سورة كونو بسم الله كتابين بدغفين بدامنني الله تعالى توعو بركماي الرحمن موي جيه هنا لا جيني لا هرا هنا لا بولين تجي الرحيم موي لا هرا هنا كرن تجي كتابوي من محمد بن عبد الله بتاكي مبورا محمد بن عبد الله ده يورو ورسوله على كتشيدندو على كجوندو من محمد بن عبد الله ورسوله يعني على كتشيدي إلى هرقلا كتاسي هرقلما عظيم الروم نو روميو كما بيلي باي سلام كشي على من اتبع الهدى وبكنا ماما كشي بما نوفي مامون تغورا كانكو نناني كانموي أما بعد نو تمنا كبوي أما فاي السلام عليكم سيبي سلامته ni be mafo mamunte islamai ba foko salamun ala man ittaba al huda ga ita fo salamun alaikum
salamun ako nema ni kishi ala man ala ko shuru mogoka itaba mamun tuguna alhuda kana ko ne nana ni kana muyi amma badu no temena ka boy nkelen ko fe kan sinsina ala togoy nkelen ka fi yengo bataki be bo Muhammad ibn Abdullah no e ala ka chide na be tahira du fe kishi be maka mamun tugura kana ko no temena ka boy amma badu no bela jilen temena ka boy fa inni ikado ne ala kira ad'uka nebe e kisra wele nebe e hiraklu wele bidi ayatil islami islam ya wele kai bi wele ni islam ya wele kai islam ya wele kai muye nadala ka fo ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah riwaya do ba ke bidi ayatil islami o e masdaru ye da'a yad'u di ayatan riwaya do nana ye bida'iyatil islami ay bi kalimatil islami bida'iyatil islami be bidi ayatil islami fana be fa inni kado ne ala kira aduka nebe e wele bidi ayatil islami ni islam ya wele kai muye aslim da alala ni dara alala taslam ibe kishi jiye kono ibe kishi lahara aslim da alala riwaya dona nani aslim ye shenwere do mananai yutika allah ala bi son ajaraka ika barajila marrataini fo shenfla e chrétien di e kun dalendo masihula o baraji ba nona ne nana sisa ni dara nela ika baraji koro baraji kurabe faraka ibe baraji fla soro ibi ka chrétien baraji soro idara ne ka islamaya mu fanana ibo baraji soro ode aslim da alala taslam ibe kishi jiyani lahara aslim da alala yutika allah ajraka ala bika saradima marrataini fo shenfla ni dara alala ibi ka baraji soro fo shenfla fa in tawallaita ngani ban islamayama fa inna ma alayka ismul arisiyina senekelaw mamunu bi nofe bangangenaw mamunu bi nofe numa kala ulu belajelenga junubu ede ba belajelenta sibi ede nyemogoy ni e dara alala u belajelembe da alala ngani e ma da alala u belajelembe ba alala ni dara alala ala bi soyika barajila fo chefla ngani bana alala ibe junubu sora ibana alala mamunu bi nofe fana uluka junubu obesebe ede kuna arisiyuna ye jamu arisiyinde waznu fa'ilu do akoro de ko senekela mamu be barake foro la abi fode mako arisiyu kelima inte arabiyya mu arabatu de do arabu ka kante fa in tawallaita niba fa inna ma alayka igadu abi eka ismul arisiyina senekela uka junubu bela jileme sebe ede kuna wa ya ahlal kitabi ananani qur'ani aye wa ya ahlal kitabi kitabu dunge unoye ahlul kitabi enoye chrétien ni jifuye ta'ala ayena ila kalimatin anga ben kuma kan kelenga ay ta'ala ayena ila kalimatin kata kuma kama sawa'in kuma kamun da makelendo bainana wa bainakum auni nyonche ayena anga foka ben kan dola mu makamu ni benkelendo akan auni nyonche au belajilen benendo munka alla na'budu illa allah mashika na abato fo allah ta'ala wala nushrika bihi shay'an angana foi fara alaka angana foi bato fo ala wala nushrika bihi shay'an angana foi fara alaka wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah ando kana dowke alaye kasoro ala nintala angana mashi angana alaya plasi angana odi mashima munte alaye alla na'budu illa allah ayna angana foi bato fo ala wala nushrika bi shay'an angana foi fara alaka ala gansanga bato foi kana fara alaka ama dawo made wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah ando kana dowke alaye ka ala toy amana ma bonya chogo aka bonya ni kana ala se ala ya plasima aka bonya liba ala se ala ya plasima chogo di nako anga ke alnani ala tatebe nako anga toy amba toy alnani ala tatebe nayo ke mo la oyo kele ala ya plasi fa in tawallaw naw tara ko fe aw yawba faqulu shahadu aya foko ay shereya bi anna aw kwani muslimuna aw islamawi ayani aya in faraka qala abu sufyana ko falamma qala ma qala manna hiraguliye kuma fo aye kuma mufo akelenga ni kuma info tano aya fo ni nchogo yala wa faraga atlala min qira'atil kitabi ala kiraka batagi kalanina atlale kasura indahu sakhabu mangau fora nyogon fo ayoro kosobe mangau chayara orome umurtirabulu
abena do islamaya la abala ko ni nche mu flanie ni ne kun esira soro mbitaka ka barake de ede ya nga nyemo ko ede ya nga dina kuntigi ebitaka ni nga barake de chogodi okumana mangancha ayara uyu kan korota sakabu de koro mangan chira yoro wa faraga kumamna atlala min qira'atil kitabi gafein kalanina kasura indahu sakabu mangancha ayara kosobe ayorola wartafatil aswatu kan korota la kosobe Abu Sufyan ko wa ukhrijna wa an arabu lamine kabwani aw yi atoru damawni nyol chefe mun keray neto do faqultu li ashabi anga walanda be joye nobi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم البشير النذير السراج المنير سيدنا